Dimi bana ni toga nama wele insuffisance rénale ni bono kana do ba wele kɔmɔkili dimi o ye bana ye bana min na bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn kosɛbɛ ani fana bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman bɔnɛ a nin na o kama nin video in na min na ɲɛfi bana sugu jumɛn de don tamasiyɛnw de b'a la walasa i k'a dɔn n'o sɔrɔ a bɛ mɔgɔ la walima a t'a tigila mɔgɔ la ani fana min na ɲɛfi mun de bɛ se k'a lase adamaden ma ka d'a kan mɔgɔ caman t'a dɔn. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ fana video laban na n bɛna ɲɛfɔ e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi dimi bana ma n'o ye insuffisance rénale ye. Ka video nafa ka i ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan nafa a tɛ se ka fɔ ka ban. An k'a daminɛ. N ka foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la. Ne tɔgɔ ye Usmane Yaya Ture, ne ye dɔgɔtɔrɔ fana mɔgɔ de kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na. I ka dɔn k'a fɔ dimi ye bana min n'a ka ca kosɛbɛ. A yira k'a fɔ n'i ye cɛw ta kɛmɛ o kɛmɛ cɛ 10 o t'a ka diɲɛlatigɛ ka ban ka sɔrɔ dimi o m'o sɔrɔ n'o ye insuffisance rénale ye. N'i ye muso fana ta kɛmɛ o kɛmɛ muso 11 kɛmɛ sara la o t'a ka diɲɛlatigɛ ka ban ka sɔrɔ dimi bana o m'o sɔrɔ. O yira k'a fɔ bana don n'a ka ca kosɛbɛ. Ani fana a yira k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ni adamadenw ta mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni dimi juguman b'u la fa tɛ ɲa f'u ka dialyse kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na o tigilamɔgɔw olu bɛ se ka taa fɔ mɔgɔ miliyɔn 5 kɔ fo ka se mɔgɔ miliyɔn 10 ani kɔ ma. O yɛrɛ ka fɔ banaden tɛ. Nka nin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ nafa ka bon kosɛbɛ an ka adamadenya la. Nafa ka bon fo ka taa fɔ a to ten tɔ. Nafaba fɔlɔ o dɔ ye mun ye fɔlɔ o ye ka joli sɛgɛsɛgɛ ka joli nɔgɔ k'a bɛɛ bɔ joli la. Nɔgɔ fɛn fɛn n'o bɛ se ka joli sɔrɔ n'o bɛ se ka ɲagami joli la n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase adamaden ma de bɛ kɛ sababu ye ka joli sanuya nɔgɔ fɛn bɛ joli la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ a la. O y'a nafaba dɔ ye. Ani fana a bɛ kɛ sababu ye fana ka sugunɛ dilan. Ale de bɛ sugunɛ dilan walasa nɔgɔ ninnu bɛ se ka bɔ cogo min na. Nafaba wɛrɛw b'a la nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka d'a kan de bɛ kɛ sababu ye fana ka farisogo ji k'o bɛrɛbɛn. Farisogo fana na fɛn minnu bɛ farisogo la i n'a fɔ sodium walasa i k'a faamuya farisogo kɔgɔ ani chlore ani potassium fɛn o fɛn n'o bɛ farisogo la n'o ye farisogo nafalanw ye ale bɛ kɛ sababu ye k'olu fana caman k'olu bɛrɛbɛn farisogo la walasa degun foyi kana na e sɔrɔ. Ninnu bɛɛ lajɛlen a ka ɲi an ka adamadenya la ninnu tɛ adamadenya ɲuman o tɛ se ka kɛ. Donc a yira k'a fɔ nafa ka bon kosɛbɛ an ka adamadenya la. I ka dɔn k'a fɔ fila de bɛ adamaden na. Dɔ bɛ kiniyan fan fɛ yan yɔrɔ la dɔ fana bɛ numanyan fan fɛ yan yɔrɔ la. O fila bɛɛ u bɛɛ b'u ka baara kɛ. Nka dɔw la ni kelen tiɲɛna kelen ale fana bɛ se ka adamaden labalo ka to ni adamaden fo ka wagati jan sɔrɔ. Nka i ka dɔn k'a fɔ dimi ye suguyaba fila ye. Dimi dɔ bɛ yen nɔ n'an wele insuffisance rénale aiguë ani dɔ bɛ yen n'an wele insuffisance rénale chronique. Insuffisance rénale aiguë o ye dimi ye i b'a sɔrɔ dimi min a caman na a kuntagala tɛ janya kun bɛ se k'o lase mɔgɔ ma i bɛn'o dɔn tagalen ɲɛfɛ. Nka ale la a caman na a tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan walima kalo 3 ɲɔgɔn na. A caman na a dɔw la furaw bɛ d'i ma a bɛ ban walima n'a sɔrɔ ka kɛwale dɔw kɛ minnu bɛ ka las'i ma n'i y'olu dabila a dɔw la a bɛ dabila ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Nka dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o ye filanan ye insuffisance chronique ale de kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ. Ale caman na ale bɛ se ka taa fɔ kalo 3 sanfɛ fo ka se kalo caman ma walima ka se fɔ san caman ma. Ale fana na a daminɛtɔla bɛ yen nɔ n'an b'a wele débutante dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ n'an b'a wele modéré o ye cɛmancɛ ta ye dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ o y'a jugumanba ye n'an b'a wele sévère. Mais o bɛɛ bɛ sɔrɔ jate dɔw de fɛ n'an b'a wele début de filtration glomérulaire. O début de filtration glomérulaire n'o jate in kɛra o de bɛ se k'a jira k'a fɔ dimi min b'e la walima dimi bɛ banabagatɔ la a man jugu walima a bɛ cɛmancɛ la walima a ka jugu kojugu ale de bɛ se k'o fɔ. Nka i ka dɔn k'a fɔ ni dimi bɛ adamaden na tamasiyɛnw b'a la. Nka i ka dɔn k'a fɔ dimi bɛ se ka mɛn adamaden na ka wagati jan kɛ k'a sɔrɔ a ma tamasiyɛn foyi yira. Nka caman b'a ta dɔn wagati min na n'u nana dɔgɔtɔrɔso la bana wɛrɛ senfɛ lajɛli la walima tamasiyɛn ninnu min'olu fɔ sisan n'u y'olu yɛrɛ la n'u na dɔgɔtɔrɔso la a bɛna ye k'a fɔ ko dimi b'u la. Ka n'o tɛ i b'a sɔrɔ a caman na dimi bɛ mɛn mɔgɔ caman na fo ka taa se a jugumanba wagati seli u bɛ na dɔgɔtɔrɔso la o y'a sɔrɔ a ko janyara kosɛbɛ a tɛ ɲa fo furakɛli dɔw bɛ yen caman na i b'a fɔ dialyse n'a ɲɔgɔnnaw fo ka k'a tigilamɔgɔ la. Nka tamasiyɛn min bɛ yen nɔ i bɛ se k'ale to min na ni o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a dɔw la sɔnni i ka na dɔgɔtɔrɔso la i bɛ se k'o jateminɛ i yɛrɛ la. Komi n y'a fɔ a dɔw la a bɛ mɛn ka sɔrɔ tamasiyɛn ma yira la nka a dɔw la tamasiyɛn bɛ yira o tamasiyɛn o dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka sababu ye ka joliko dɛsɛ k'o bila adamaden na. Awɔ joliko dɛsɛ a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden joli ko dɔgɔya kosɛbɛ n'an b'a wele anémie a bɛ se ka na n'o ye. A bɛ se ka sababu ye k'a tigilamɔgɔ k'a sɛgɛn a yɛrɛ ma ani fana i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a ɲɛnakili bɛ se ka degun baara fitinin dɔrɔn i b'a sɔrɔ a bɛ sɛgɛn a yɛrɛ ma.
ɲɛnakiliw bɛ degun ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkolodimi walima ka fariw don ɲɔgɔn na k'a ka dumuni kɛta k'o dɔgɔya o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn fana k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka banabaatɔ a ka sugunɛ bɛ kɛ tile kɔnɔna na a ka sugunɛ kɛta o bɛ dɔgɔya kɔrɔlen a bɛ sugunɛ hakɛya min sɔrɔ tile kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ b'o la i b'a sɔrɔ a bɛ sugunɛ min kɛ tile kɔnɔ sugunɛ min bɛ bɔ ani a bɛ sugunɛ hakɛya min sɔrɔ tile kɔnɔna na a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ i b'a fɔ kɔrɔlen cogo i b'a sɔrɔ sugunɛ kɛta o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ sugunɛji min bɛ bɔ fana o fana bɛ dɔgɔya kosɛbɛ o caman i b'a sɔrɔ yɛrɛ kan ka baara min kɛ a tɛ k'o kɛ ani fana tamasiyɛn wɛrɛw b'a la tuguni i n'a fɔ a bɛ se ka sababu ye ka banabaatɔ ka fari funufunu ka farikolo k'olu funu ani fana a bɛ se ka sen fana tɔn donc a bɛ se ka na ni olu ye ka d'a kan n y'a fɔ n ko kan ka farisogo ji bɛrɛbɛn ni dɛsɛlen don a ka baara la a kan ka baara n'a tɛ ka se k'o kɛ farisogo ji o tɛ se ka bɛrɛbɛn n'o kɛra farisogo bɛ ji ta donc ni farisogo ye ji ta o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye farisogo funu olu bɛ na i ka dɔn fana nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana tamasiyɛn ninnu n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka taa dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔnin bɛɛ la a ka lajɛ n'a sɔrɔ dimi de don walima ni bana wɛrɛ don ka d'a kan n'i ye tamasiyɛn ninnu yɛrɛ la n'i ma kɔn ma joona kɔlɔlɔw bɛ se ka y'a la nka sɔnni kɔlɔlɔw cɛ i kan ka dɔn kosɛbɛ mun de bɛ se ka dimi lase adamaden ma i ka dɔn o fɛn caman caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka dimi lase adamaden ma dimi komi n y'a fɔ dimi dɔw bɛ yen nɔ n'a ma jugu kosɛbɛ n'o ye ɛgi ye donc dɔw wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye chronique ye n'ale de ka mɔgɔw bɔnɛta nin na n'o ka ca kosɛbɛ ale de fana kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ dimi min bɛ yen nɔ n'o ye exceptionnel ɛgi ye ni ale fana na ale sɔrɔ cogo b'ale la ale sɔrɔ cogo a caman na a bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ kɛwalew fɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a tɛ ji min kosɛbɛ ji min baliya n'o ye jiko dɛsɛ ye faso n'an wele déshydratation o bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale lasurunya adamaden na walima yɛrɛ fana mɔgɔ min bɛ yen k'u bɛ furaw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya fura min bɛ yen n'u bɛ funu jigin n'an b'a wele anti inflammatoire non stéroïdien i n'a fɔ ibuprofène n'a ɲɔgɔnna ninnu olu fura sugu ninnu a ma fɔ i kana ta nka n'a fɔra i k'a ta ka dan yɔrɔ min na i k'a ta ka dan yɔrɔ la ani fana i kana to k'a san i kun fɛ donc ka d'a kan olu fura ninnu walima fura caman bɛ yen nɔ n'olu i tora k'olu ta kuma bɛɛ a bɛ se ka sababu ye ka kɔlɔlɔ lase ma donc yali to yɔrɔ la kosɛbɛ mais dɔw wɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ye insuffisance chronique ye ale fana sɔrɔ ka di adamaden fana fɛ nka ale fanba banaba fila de bɛ min bɛ se k'ale sɔrɔ adamaden na kosɛbɛ o banaba fɔlɔ o ye tension bana kɔni o kɛ ka di ka surun adamaden na kosɛbɛ dɔw wɛrɛ bɛ yen o ye jabɛti n'o ye filanan ye jabɛti ale fana kɛ ka di ka surun adamaden na mɔgɔ min bɛ k'a fɔ tension b'i la walima ko jabɛti b'i la i ka to ka jabɛti furaw ta a tacogo la tension fura i k'u ta a tacogo la n'a sɔrɔ a fila bɛɛ de b'i la fana i ka furaw ta a tacogoya la a fɔra i k'a ta cogo min na i kana kulonkɛ la i k'a ta ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bana wɛrɛw ye i yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye n'o ye dimi ye donc fo ka na se jugumanbaw ma fo ka na i yɛrɛ dɛsɛ donc o kama cogoya si la ni banaba fila n'o bɛ mɔgɔ min na i hakili to yɛrɛ la kosɛbɛ donc ka d'a kan ni banaba fila olu kɛ ka di kosɛbɛ ka surunya mɔgɔ caman na ni insuffisance bɛ se k'o sɔrɔ mais fɛn wɛrɛw bɛ yen fana minnu bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ glomérulonéphritite chronique walima polykystose rénale walima néphrite interstitielle chronique olu bɛɛ ye fɛn ye minnu bɛ se ka surunya adamaden na donc n'i y'ale to nin na nin bɛ kɛ sababu ye walasa e bɛ se k'i hakili to yɛrɛ la cogo min na nka fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ n'o ye facteur favorisant ye minnu fana bɛ se k'a sɔrɔ adamaden na i n'a fɔ gulɔ minni damatɛmɛ kojugu drogue tali ani n y'a fɔ furaw tali kun fɛ i k'i hakili to olu la minnu man ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ minnu bɛ se ka dimi k'a lasɔrɔ adamaden na nka i ka dɔn k'a fɔ ni dimi ye adamaden sɔrɔ kɔlɔlɔw b'a la a kɔlɔlɔw ka ca kosɛbɛ nka kɔlɔlɔba dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka fari k'a funu awɔ o ye kɔlɔlɔba dɔ ye a bɛ sababu ye ka adamaden k'a bali a ka kan ka fɛn o fɛn kɛ ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna a bɛ se ka sababu ye ka adamaden dɛsɛ nin bɛɛ lajɛlen na ani fana a bɛ kɛ sababu ye ka joliko dɛsɛ k'o juguman bila adamaden na a caman na hali ni joli kɛra a tigilamɔgɔ la n'a taara dɔgɔtɔrɔso la ni mɔgɔ min n'a a furakɛli cogo n'a ma kɛ o cogoya la k'a fɔ joli kɛra a la hali ni joli kɛra a la k'a sɔrɔ dimi bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye joli bila ka ban yɛrɛ ma a bɛ joli caman k'a tigilamɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso an b'a caman ye i bɛ joli k'a tigilamɔgɔ la n'a sɔrɔ furakɛli tɛ ka k'a cogoya la joli bɛ k'a tigilamɔgɔ la a tɛ mɛn joli in tile damadɔ kɔfɛ i bɛna sɔrɔ joli foyi t'a tigilamɔgɔ la tuguni k'a sɔrɔ a ye joli caman yɛrɛ k'a la donc o b'a yira k'a fɔ a caman na ni dimi bɛ mɔgɔ min na i ka taa dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ min na a bɛ se ka furakɛ a caman na i b'a sɔrɔ ni a juguyara kojugu a tɛ ɲa fo furakɛli cogo dɔ bɛ n'an wele dialyse fo ka k'a tigilamɔgɔ la ka d'a kan dialyse in kɛra o bɛ kɛ sababu ye ka tigilamɔgɔ ka dɛmɛ kosɛbɛ kan ka baara min kɛ dialyse in bɛ kɛ sababu ye ka o jɔyɔrɔw k'olu fa donc walasa kan ka baara min kɛ o caman ni dialyse in kɛra
eren kan ka nafa min ɲa farisogo la dialyse bɛ se ka sababu ye ka o jɔyɔrɔbaw k'olu fana ɲa walasa e bɛ se ka balo cogo min na ka sɔrɔ hali ni eren tɛ ka se ka baara kɛ walasa e bɛ se ka i ka adamadenya kɛ cogo min na ani fana a bɛ kɛ sababu ye fana a dɔw la tagalen ɲɛfɛ eren dɛsɛli min kɛra eren bɛna fanga sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ni furakɛli kɛra tagalen ɲɛfɛ donc o kama mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko yɛrɛ dimi b'i la n'a fɔra i ka dialyse kɛ donc ni docteur ko k'a kɛ i k'a kɛ ka d'a kan a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan adamaden ni eren fila si tɛ ka baara kɛ ni kɔni o bɛ sɔn ka to a da fɛ donc ne t'a fɛ o k'e sɔrɔ a cogo si la mais walasa yɛrɛ dimi kana ne sɔrɔ e bɛ se ka mun de kɛ i bɛ se ka min kɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la n'o ye prévention ye o nafa ka bon kosɛbɛ e ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na e bɛ se ka min kɛ walasa i kisi yɛrɛ dimi ma a fɔlɔ o ye i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'i hakili to i ka dumuni kɛtaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i bɛ fɛn minnu dun o dɔ ye mun ye kɔgɔ o dunni damatɛmɛ kojugu i k'i mabɔ o la jɛgɛ o jeninen walima sogo o jeninen i k'i mabɔ olu dunni na ma f'i kana dun pepewu mais i k'i mabɔ a dunna kana kɛ kuma bɛɛ ye k'i ka baarada k'a ye ka d'a kan olu ye fɛn minnu man di yɛrɛ ye ani fana foromaji aw foromaji kelen kɔni donc i hakili to ale fana na mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ gulɔ min walima i bɛ dɔrɔgu ta n'a sɔrɔ i b'a kɛ i ka a nɛmɛ walima i k'a dabila min ka ɲi kosɛbɛ yɛrɛ i k'a dabila ka d'a kan olu ye fɛn ye yɛrɛ tɛ fɛn minnu fɛ cogoya si la donc n'i hakili t'o la a bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa yɛrɛ dimi o kana ne sɔrɔ n'a sɔrɔ fana mɔgɔ min bɛ k'a fɔ tension b'i la wala diabète b'i la i ka tension furaw ta ani fana diabète b'i la i ka diabète furaw ta mun b'a to yɛrɛ fana bɛ se ka kɔlɔsi olu cogoya la walasa yɛrɛ dimi ninnu olu kana ne sɔrɔ n y'a fɔ n ko déhydratation o man ɲi yɛrɛ ma i ka to ka ji min kosɛbɛ i dɔgɔyalenba tile kɔnɔ ka kɛ ji litiri 2 ani tila ye min ka ɲi kosɛbɛ walima ji litiri 2 e k'i diya kɔni i k'o sɔrɔ n'i ye muso ye ji litiri 1 ni tila i kana jigin o duguma cogoya si la o ka ɲi kosɛbɛ o ka ɲi i ka adamadenya ma walasa yɛrɛ bɛ se ka fanga sɔrɔ tuma bɛɛ waati bɛɛ lajɛlen walasa fɛn kana n'a sɔrɔ n b'a di nin bɛɛ lajɛlen dɔn nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ i kan k'i kɔlɔsi fɛn min na o ye nin ye nka i kan ka mun de kɛ i kan ka min kɛ fɛn fɔlɔ min n'i kan k'i hakili t'o la i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka to ka yiridenw dun yiridenw olu dunni nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriden minnu bɛ ni antioxydant ka ca o la o dɔ ye mun ye avocat sɛfan jɛgɛmisɛnninw noix tulu antioxydant ka ca o la kosɛbɛ i ka to olu dun ka caya ani fana citron n'o ye lenburukumuni ye ale fana ka ɲi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko furudimi t'i la n b'a fɔ ka ɲɛ ni furudimi t'i la mais ni furudimi bɛ mɔgɔ min na i bɛ se k'a kɛ mais i b'i ka furudimi fura ta n'i wulila sɔgɔmada fɛ sɔnni i ka daraka dun i bɛ se ka numurukumuni ji i bɛ se k'a bisi ka di n'an b'a wele tubabukan na miel k'o dɔɔni k'a la k'a min sɔgɔmada fɛ kɔfɛ miniti 30 walima heure 1 kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka daraka dun numurukumuni ji ale ka ɲi kosɛbɛ min ka ɲi yɛrɛ ma min bɛ farisogo nɔgɔ caman k'o bɔ farisogo la a ka ɲi yɛrɛ ma kosɛbɛ fanga don yɛrɛ na donc olu fana ye fɛn ye i hakili to a la ne yɛrɛ bɛ to ka kɛ kuma bɛɛ ka d'a kan a ka ɲi adamaden ma hali farisogo kɛn ninnu a b'olu caman yelen donc yɛrɛ fana bɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ a la a nafaba bɛ se yɛrɛ ma n b'a dɔn i y'o faamuya donc ninnu fɛn damadɔ i hakili t'o la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ i kana ɲinɛ o kɔ i ka farikolo ɲɛnajɛ ale fana ka ɲi adamaden ma kosɛbɛ yɛrɛ fana a jɔyɔrɔba bɛ yɛrɛ kɔlɔsili la n ye fɛn minnu fɔ sisan k'i hakili to minnu na i man ka minnu dun i man ka minnu kɛ walima i kan ka minnu dɔgɔya ani fana i kan ka min kɛ i bɛ hakili to nin bɛɛ lajɛlen walasa yɛrɛ dimi kana ne sɔrɔ n'a sɔrɔ nin video in diyara i bɛ j'aime ta i bɛ abonné i bɛ cloche notification ta i ka dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ n'a sɔrɔ i ma abonné k'i abonné ka d'a kan video kura caman de don min bɛ se ka nafa caman lase i ma n b'a ɲini ala fɛ ala k'i kisi yɛrɛ dimi ma n'a sɔrɔ bana bɛ mɔgɔ min na ko yɛrɛ dimi n'a ɲɔgɔnnaw don ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ